Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta. Kora. Aussi, un maître d'une Ngoni. An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye tubabukalo tile 13 min ye arajaba ye. An bɛ ale fana sunkaloman kɔnɔ an b'a ale fana tile 3 la ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Février kalo tile 13 o ye bi ye. San 2024 aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Kunnafoni minnu fanba bɛna tali kɛ min na o ye an ka jamana kɔnɔna na basigibaliya min bɛ Mopti mara ni Segu mara la. Denmisɛnnin maa caman o de sɔrɔla minnu bɔra kɛlɛdagaw la nin waati in na ka se ka olu bɔ marifacilaw olu nɔfɛ. O baara mun kɛra Gawo an bɛna na dɔ fɔ o la. Tinubu ale ka tagali yaasa ka taa Senegal ko kuma lajɛ. O kuma fana o duguta fana bɔra a ma. CEDEAO maa ɲɛma ale ma se ka taa Senegal. An na dɔ fɔ o la wulikajɔ min bɛ Senegal yɛrɛ kɔnɔna na. Donald Trump ko ni ala kɔni y'a kɛ ale sera ka gagner États-Unis kalata la ko OTAN jamanaw kan'u jigi da ale kan dɛ. Ko ni irisi bɛ fɔngɔ ɲɔgɔn min na k'ale bɛ taa irisi fan fɛ. Ale dun bɛ cɛbɔya laɲini na États-Unis kaw fɛ yen. Kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ yanni an wuli waati cɛ ka fara o kan an na o da maaw tulo kan. Bamananw ko ko kɔnɔ dugu tɛ san ye. Wa batigɛ kurun fara cogo o cogo Amara an b'u fo ale sigiyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la. Karamɔgɔ tɛ maa min na waati ye o tigi karamɔgɔ ɲɛnama ye. Ni duntulu banna pewu an bɛ gɛrɛ muntulu la yaasa ka se ka an maa mago ɲɛ n'o ye. Maanifinya ale ye maa yɛrɛ de ye fɔlɔ. Sabula n'i y'a mɛn ko ko adamaden de ka di ni a bɛɛ ye. Dandan fɛn tɛ masa dugukolo in kan yan bi min ka samantiya ka bon ni adamaden ta ye ka kɛ ni a ka wulikajɔ n'a ka fɛɛrɛw ye. O hukumu kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an bɛ se kalan de ma Amara. Nin ka kan wa? N'i y'an ka kalanko ta k'a lajɛ kabi Musa bin kɛra mun fɔra ekɔlidenw ye ko hakɛ minnu bɛ u bolo k'a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ. IEM ale ye o baaraw kɛ ka kɛ ni Musa bin ye. An bɛ hakɛto ɲini k'an lamɛnbaaw fɛ. O min kɛra o taara ka baara kɛ ni o ye. Nka Amara Musa bin kɛlen fo kana se an sigiyɔrɔ ma ni fɛn jasira ni fɛn nagasira ni fɛn ma se ka ɲɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ kalanko don. Bangebaaw y'u senbɔ kalanko la. Somaw y'u senbɔ kalanko la. Denw ko ko démocratie olu ma faw dɔn fa ye u ma ba dɔn ba ye k'u bɛ se ka u yɛrɛ kungo ɲɛnabɔ. Mun y'u suru ka k'a kan n'o ye politikimaw ye n'an b'a fɔ ma bamanankan na ko bɛrɛbɛrɛlitɔnw. Amara a ko ma bɔ fosi fɛ. Bi n tɛna don kalanko fɛn caman na min bɛ tali kɛ an bɛɛ kan n bɛna o de ɲɛfɔ. O ye kalanso yɛrɛ ye. Fɔlɔ an bɛɛ tun b'a fɔ ko ekɔlisoba. An b'an den tɔgɔ sɛbɛn ekɔlisoba la. An yɛrɛ ye kalan kɛ ekɔlisoba la. An kɔrɔkɛw ye kalan kɛ ekɔlisoba la. An mɔkɛw ye kalan kɛ ekɔlisoba la. An fufafuw ye kalan kɛ ekɔlisoba la. An tun bɛ ekɔlisoba de dɔn. Bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalan kɛ yen de. Girin kun bɛ kɛ o de nɔfɛ. Amara bɛɛ ya nana ni kannabila ye. O kannabila wolola mun na?
ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jija i yɛrɛ ye kɛn yɛrɛ ye o ka don ba la foroba o jaasira o foroba jaasiri kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye bi taa lycée Askia la i ka taa yen kɔnɔna lajɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan lycée min tɔgɔ dalen don Ibrahima Lila t'i ɲɛ d'a kan t'i ɲɛ da lycée min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Mamadu Sarr i ka na Kanku Musa kɔnɔna na i ka taa Masa Magan Jabate lajɛ o ye sanayɛlɛ camancɛ kalansow ye ekɔliso misɛnnin minnu b'an ka kin kɔnɔnaw la n'o ye ekɔlisobaw ye i ka t'u kɔnɔnaw lajɛ i k'u lajɛ u bɛ cogo di bi faso ale de bɛ musaka di ko ka kɛnyɛrɛ ye kɔkɔrɔma don min ye faso ta ye k'o dafiri ekɔli karamɔgɔ ɲuman i bɛ taa kɛnyɛrɛ ye la ekɔliso ɲuman i bɛ taa kɛnyɛrɛ ye la baarakɛko ɲuman i bɛ taa kɛnyɛrɛ ye la ɲɛgɛn ɲuman i bɛ taa kɛnyɛrɛ ye la faso ta dafiri la k'o lafu k'o fili kɛrɛfɛ wa faso musaka de bɛ ta ka di olu kɛnyɛrɛ ye tigiw ma fo ɲina u ye grève kɛ ko ni faso m'u ka wari di k'u ti kalan kɛ kɛmɛ kɛmɛ saradala hakilila k'a fɔ ekɔliden min bɛ Mali kɔnɔ bi minnu bɛ taa ekɔli la 80 o de bɛ o kɛnyɛrɛ ye kalansow bolo min ye faso ka kalanso ye o sigilen don a sen sabara kɔnɔ Amara nin ye ko cɛjugu ye dɛ faso ta wari min tɛ don o la o de bɛ don kɛnyɛrɛ ye la nka dugumana ye mun ye faso bɛ minnu bolo n'u y'a mara olu yɛrɛ de ta ye ekɔliso kɛnyɛrɛ ye o ye olu de y'a sɛbɛnw sigi sen kan olu de y'a sariyaw sigi a musaka bɛ bɔ cogo min olu de b'a dɔn a mara ni sɔrɔdasiw bɔra yen olu mun ka musaka ka ca ni Mali yɛrɛ taalatigɛ jɛkuluw bɔra yen olu minnu ye faso ka kow ye kalanso de musaka ka ca n'a bɛɛ ye kɛmɛ kɛmɛ saradala faso nafolo 25 o de bɛ don kalanso kɔnɔna na a wari bɛ kɛ mun ye ko ka kɛnyɛrɛ ye ekɔlisow dɛmɛ faso ta kan fosi ɲuman kalanko la i t'a sɔrɔ walayi anw ka kin munumunu i k'a ta k'a ban école publique kelen tɛ yen a bɛɛ privé k'a daminɛ duguma fo sanfɛ an bɛɛ denw bɛ privé nin de la bi an bɛɛ wa faso ka nafolo de bɛ ta ka di olu ma ko mun ko k'u ye état généraux kɛ hakili la u n'a dɔn ka ko ka ba don faso la ko o de ka ɲi kuma tɛ a nafolo n'o y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ fana bɛ bi fanga ko ɲɛmɔgɔli la ni kalanso kɛnyɛrɛ ye kalanso t'olu yɛrɛ fana bolo dɛ parce que an y'o fana la kɔlɔsi a ko la minnu b'a wari bɔ minnu b'a ko ɲɛnabɔ a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ maaw de b'a fɔ ɲɛna a kɛ tan ne yɛrɛ ka kalanso privé bɛ yen Amara y'an ka kalanko tiɲɛ cogo ye kalan bɛ kɛ yɔrɔ min anw ye jardin sɔn kɛ école la walayi drapeau anw b'a yɛlɛ anw bɛ hymne national da maaya t'a bolo adamaden yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di ka kɛ maa ye i ka maaya kɔnɔna na anw degera o la k'anw kalan o la anw kɔrɔkɛ minnu ye fanga kɛ o yɛrɛ kalanna o la olu bɛ se cogo di ka n'u kɔ don o ma k'o tiɲɛ k'o lafu k'o yɛlɛma k'o kɛ u yɛrɛ ka sɔrɔ ye ka jamana bila kɔ kan t'a lajɛ kɛ mun bɛ k'an ka ekɔliso la premier trimestre n'u b'a f'u ɲɛna ko kabini sa y'aw tɔgɔ sɛbɛn chorégraphie bɛna kɛ n'o bɔra nin bɛna kɛ san kalo 12 denmisɛnninw bɛ dɔɔni tɛgɛrɛ la o bɛ wolo mun na an ka télévision soba yɛrɛ b'o kɔkɔrɔma dɔɔni fana na ka fara o kan a ma fɔ maaw tɛ tulonkɛ kɛ dɛ nka tulonkɛ kɛ waati bɛ yen sɛbɛ kɛ waati bɛ yen gouvernement transition a y'a kɔfilɛ ekɔliso publique la ne donna lycée Askia kɔnɔ Amara ji cira ɲɛ kan ne tun bɛ lycée de Badela la bolodiɲɔgɔnma tun bɛ anw ni Sikaso lycée ni ɲɔgɔn cɛ Musa Atayer min filɛ ministère la anw y'a dɔn o de senfɛ a somɔgɔw tun bɛ baara la Sikaso a tun bɛ Sikaso lycée la Amara an kana fili an yɛrɛ ma dɛ kuma tɛ faso nafolo k'o ta k'o kɛ ka kɛnyɛrɛ ye kɔkɔrɔma don o ka tɛmɛ faso la fo ka faso lafu Amara n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna Ala kama n'i taara Burkina taa ekɔliso la n'i taara Laginɛ taa ekɔliso la n'i taara Côte d'Ivoire taa ekɔliso la depuis i bɛ don i b'a dɔn ko nin ye ekɔliden ye mun fɛ tenni
privé t'a la public t'a la teni kelen de bɛ yen u ka jamanaw kɔnɔ Musa Dadis ka coup d'état ye ne sɔrɔ Laginɛ an kun taara baara la an taara avion na ko Gwangojugu an segira fɛn na k'a daminɛ Conakry fo Kuremale teni kelen public fara privé kan Côte d'Ivoire bɛ ten mun b'anw dɛsɛ k'o kɛ anw dun de y'a daminɛ fɔlɔ fɛn bɛɛ kun misali bɛ ta anw Mali de kan école karamɔgɔ ɲuman école so ɲuman kalan kɛcogo ɲuman baara cɛsiri timina mun y'anw dɛsɛ nin bɛɛ la bi bɛɛ ko i yɛrɛ maa si mago tɛ jamana ta la n bɛ jɔ yan farali nin ka kan wa kana taa n'an ye sira wɛrɛ fɛ nin ye aw ka sɔgɔma daraka ye bi ka kɛ ni kunnafoni minnu bɛ an bolo an mara an yɛrɛ nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ n bɛ n balimamuso fo n'o ye Jaba Sidibe ale bɛ Salilakaw ka sigi la Assemblée nationale Isaac Sidibe balimamuso don sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn ye Amara maaw bɛ yen dɛ maaw bɛ yen an kana den n'a koliji bɛɛ fili ni muso ye maa ye n bɛ k'a fɔ ka da kun min kan n bɛn'o f'i ye sisan a y'an kanu de ni émission ma kɛ ne bɛ fan o fan a b'a bɛɛ kalama Jaba k'a ka foli bɛ yan sɔgɔmada in na k'a Sidibe tanu tɛ don juru la nka filamuso ye hɔrɔn ye n ko an nisɔndiyalen don bi ye arajo tɔgɔla don ye diɲɛ y'o ta ko san o san février kalo tile 13 ko ka kɛ ka arajo jansan ka kɛ ni arajo baarakɛlaw ye Amara arajo kanu de ne don nin baara in na min ye UNESCO ye ale ko don in ko a ka kɛ ko yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye su ni tile baara bɛ bila ka bɛn arajo baara ma k'u jansa k'u diya d'u yɛrɛ la k'u sankɔrɔta o ye le 13 ye hakilila k'a fɔ Mali ta u ye siginiden min tɔ la o ye bɛn ni kelenya ye ka kɛɲɛ ni baaraw ta cogo ye ministre Alhamdu Agi Iliyɛn hakilila k'a fɔ ale b'a baara la arajo sow ka tɔnjɛkulu fila minnu fana b'an fɛ yan Irtel ni Union mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la yaasa don in a ka kɛ don ye maa minnu ye sanjikɔrɔ wɔsi kɛ a ka dɔn u ye n'an bɔr'o la kunun ko aw ka yɔrɔ fan fɛ Kulukoro sira la ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ko Sotarama dɔ kɔni taara polisi GMS maaw ka mobili kɔni bɛ dasi relaxi fanfɛla la k'a ko kɔni juguyara kosɛbɛ sabula accident in polisi mobili mun do kɔni e ko Sotarama ba polisi mobili bɔ baara la de Sotarama kelen ka polisi mobili ta o kuma o ma nɔgɔ dɛ an yɛrɛ fɛ yan mobili dɔ kun jɔlen no sira la kalo 2 tile 22 tigi kuma dɔn a la kunu an ye kɛba bila ka taa a k'a ko sansalama bɔlɔlɔ sanfɛ kunu fitiri waati mobili tigi bɔra fo mobili kana ka mobili nɔfɛ i b'a dɔn a ye mun fɔ k'ale ye mobili di chauffeur dɔ de ma mécanicien dɔ de ma ko ka taa mobili in réparer o de dɛsɛra mobili na k'a jɔ ye olu yɛrɛ bɛ ka mobili ɲini muso min bɛ yen n'o bɛ feereli kɛ gitɔrɔnda in na ye o taara 7e arrondissement na ka taa 10e na ka taa mairie la mɔgɔ si ma kala dɔ ɲini ka bɛn n'a ye kunun ko de nin waati jani y'a ta k'a kuma lakali mobilitigi bɔra fo Moti kana ka kabako do dɛ kana ka mobili nɔfɛ an ka sigida kelen na yan an ka polisi n'o ye commissaire divisionnaire Seku Mane ale n'a ka maaw fana y'u bolo da maa dɔ kan bamaciwale bingalikɛla dɔw kan maa 7 ɲɔgɔn na olu kɔni téléphone portable kɔni yɛrɛ u bolo 6 bɛ yen ko olu kɔni tun bɛ bingali yɛrɛ de kɛ ko ka bin maaw kan min ye marafa cɛjugu ye o b'u bolo marafa minnu n'olu dilannen n'o bolo la n'o ye an ka farafin marafaw ye motow fana b'u bolo wa nin ko in bɛɛ lajɛlen min ye commissaire divisionnaire Seku Mane n'a ka cɛdenw ye n'o ye Sogonikɔ commissariat ye n'a bɛ fɔ ma ko 7e arrondissement kɔrɔ olu kɔni y'u bolo da ninnu kan k'u minɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na pistolet 3 bɛ maa minnu bolo carbine automatique b'u bolo artisanal b'u bolo munition b'u bolo moto b'u bolo moto minnu bɛ yen n'u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ni o ye
ko a ko kɔni komisɛri ale dabali banna ko la bankaskaw fɛ yen bankas ko bingali ɲagaminen fila kɛra ye kunu min ye maa fila o ni tora o senfɛ fila o joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la min ye bingali kɔni a taara ka ɲɛsin dugu saba de ma bankas ale marabolo kɔnɔna na waliya ninnu yɛrɛ kɛra kabini juma tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko dugu minnu don o ye densagu ye komundu dugara nin bɛɛ lajɛlen ye dɔngɔnɔ jamanaw ye dɔngɔnɔ dugu ye u kɔni banabaatɔw taara ka na n'u ye sa semino dolo ale tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso la min bɛ sewarekaw olu fɛ yen baganw tasharanikaw fɛ yen gawo mara la bagan dɔw kɔni minɛna ye bagan dɔw minɛna ye mototigi dɔw fɛ ka taa ni u ye u y'a yira k'a fɔ ko bagan ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra tasharan dugu de kɔnɔna na n'o ye guruma ye gunzere o fanfɛla la wa min ye waleya in ye a kɛra a dɔgɔkun kelen nin ye o kelen hukumu fana kɔnɔna na awsakaw fana fɛ yen olu fana y'a yira k'a fɔ ko lakodɔnbali dɔw kɔni nana ka na ni marifa ye ka se ka na olu kɔni bagabaga k'olu fana ka minɛnw caman cɛ ka taa ni u ye u ye baganw ta u ye bololaminɛnw ta u donna fana dugu fana kɔnɔna na ka mɔmɔli kɛ k'a lajɛ u bɛ se ka mun sɔrɔ maa min bolo u y'o daraki olu tigiw la ka taa n'o ye ale gawo kelen kɔnɔna na denmisɛnnin 200 n'olu tun ye marifa ta kabini san 2018 san gawo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ko olu dɔw sera ka u yɛrɛ sɔrɔ min ye denmisɛnnin ninnu ye sa u si b'a daminɛ san 12 la ka taa se san 17 ma u caman kɔni kun donna jagoya la bamancɛwale ni juguwale kɛbaaw ka gun kɔnɔna na yaasa se ka ninnu sɔrɔ kunungo n'o o kɛra jɛnsereke 4 fana tɔgɔ la denmisɛnninw tɔgɔ la don ye o kɛra nin ko in kɔni kɔni ye kosɛbɛ jɛkulu marifatigi minnu tun bɛ gawo mara la ka se ka olu kɔbɔ fiɲɛ na denmisɛnnin ninnu caman kɔni u sera ka minɛ Eli Kamara ne ale yɛrɛ ye ko in ɲɛmaa ye du ani denmisɛnninw tɔgɔla musow du ni denmisɛnninw tɔgɔla ko la gawokaw fɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko olu ye baara ka se ka denmisɛnnin 265 de sɔrɔ min ye denmisɛnnin 1000 ɲɔgɔnna o de kɔni bɛ gawo mara la bi minnu kɛlen don ka t'u sen don bamancɛwale ni juguwale kɛbaaw la wa u y'a yira k'a fɔ ko a dɔw fana u sera ka olu minɛ k'u ladon adamadenya hukumu kɔnɔna na ka baara d'u ma baara minnu bɛ yen ni u bɛ se ka ɲɛ sigi cogo min denmisɛnw donkun yɛrɛ nin ko in na ko mun de la u yɛrɛ bɛ don sɔrɔsiya in na min ye Eli Tunkara ye ni ale ye centre d'étude sécuritaire ye o y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko denmisɛnnin ninnu kɔni bɛ don nin ko in na k'u minnu na o ye k'a fɔ min ye école karamɔgɔ minnu b'u bolo n'o ye mori karamɔgɔw ye olu de bɛ dɛsɛ k'u lamara o fana b'a to u bɛ bɔ k'u bɛ t'u yɛrɛ dayirimɛ ɲini kalanko fana o kɛlen don jagoya ye fan caman fɛ o dimi n'o gosiliw b'a to u bɛ bɔ min ye Eli ye min ye Tunkara ye a ko ko min ye bamaci jɛkulu ni juguwale kɛbaaw ye olu fana ye ninnu ye min kɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu de sɔrɔ ka di sabula diinɛ n'o ye kuranɛkala u b'o kɛ wa min ye kisɛ jugu ye sa ale ni kiribikiribifɛnw u b'o d'u ma ka sɔrɔ k'u bila waleya cɛjugu la ka musakaw k'olu bolodaw ye nin waleya in ko a ko ka jugu kosɛbɛ sabula sifin minnu hakili ka dɔgɔ olu de caman kɔni kɛra bɔmudalaw ye olu de kɛra bingalikɛlaw ye olu de kɔni bilara nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na ko wa ko min ye ninnu minnu bɔlen filɛ nin ye faso kan k'i hakili t'u la k'u tɔbɔtɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka segin u yɛrɛ ma direkaw fɛ yen olu ka maaw ye coopérative maaw minnu bɛ sɛnɛko kunna olu kɔni moto pompe dɔ sɔrɔ moto pompe in ni a minɛnw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa o 5 ma dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna fisa olu ma u ka mairilakaw u y'olu fo kosɛbɛ sabula olu ye dɛmɛ kɛ ale ni gouvernement maaw u y'a yira k'a fɔ ko coopérative in ko a yɛrɛ kɔni kun sigilen don ka nin de kɔnɔ yaasa ka se ka dɔ fara a ka baara kan malo ni ɲɔ ni alikama minnu bɛ n'u bɛna olu kɛ sa u nana se ka dɔ fara o kan yaasa moto pompe in k'u dɛmɛ baara in na kosɛbɛ kulukorokaw fɛ yen carte biométrique tali ko sumalen don ye kosɛbɛ dɛ sabula min ye carte biométrique kɔni ye ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ ko kulukorokaw caman bɛ yen u tɛ ka taa ko kɛ u sɛbɛnna ko ye a baara ka suma kosɛbɛ kulukoro mara kɔnɔna na ko kabini waleya in kɔni daminɛna san 2000 nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na k'u y'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen olu tɔgɔ tɛ a sɛbɛn ninnu kan dɔw bɛ yen olu kɔni sigiyɔrɔ n'u sigiyɔrɔ olu gɛlɛya bɛ olu la nka o bɛɛ n'a ta maaw kɔni u senna ka suma kosɛbɛ carte tali la ale ni arrondissement kɛli la sewukaw fɛ yen ko ni ala n'a kira sɔnna a ma min ye Sadi Amadu Ndaw ye i n'a fɔ Asimi Goyita kun ye layidu ta cogo min ale fana baaraw daminɛna k'a kɛ sadi kuranin ye o baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen ka sa kunu min ye dabada ye fɔlɔ ye o dira yaasa baara in ka se ka daminɛ cogo min u y'a yira k'a fɔ ko layidu in taara jamanakuntigi fɛ k'a to kayikaw fɛ yen juillet kalo tile 23 k'a ko nin sadi ninnu sa n'o o ye Barema Boku min ye n'o bɛ Motikaw fɛ yen Amari Ndaw n'o bɛ Sewukaw fɛ yen min ye stade cɛba ye n'o o bɛ stade Babemba ye n'o o bɛ Sikasokaw fɛ yen
ka taa fara Ablaye Makoro Sisoko ka n'o bɛ Kayikaw fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ stade kurakuraw ye wa n'u dilanna k'u ɲɛ min y'o ndolantan kɛnɛw ye n'o ye binkɛnɛ o bɛ kɛ kura ye piscine natation ballontan kɛnɛw basket kɛnɛw yelenw fo ka taa se min ye stade yɛrɛ siyɔrɔw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se forage ma k'o bɛɛ de bɛna sigi sen kan yaasa nin ndolantan kɛnɛ ninnu kɔni ka kɛ manamaniw ye don nataw olu kɔnɔna na musaka a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ faso ale yɛrɛ kun AES ɲɛmaw u ka maa mafalenbaw n'o ye fonctionnaire ye sa olu bɛ ɲɔgɔn yela Wagadugukaw fɛ yen baara kɛ kun ye mun ye ka se ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan bɔli min kɛtɔ filɛ nin ye CEDEAO la nin ye a ka don bɛrɛ la ko n'Ala sɔnna ma alamisa nata in n'o ye sinikɛnɛ ye k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen yaasa ka se ka baara in bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ minisiriw bɛɛ lajɛlen bɛna ye o kɛnɛ kan ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ olu ka laɲini ye ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko min ye AES ye baaraba minnu b'a bolo ɲinan san kɔnɔ k'o bɛna dan tigɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan jamanakuntigi saba bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan k'o de kɛnɛ kan fana min ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛɲɛ tɔn in yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka sɔrɔ n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen ma k'o na dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye Senegalikaw fɛ yen kununko anw y'a jira k'a fɔ ko min ye Nizeriya jamanakuntigi ye n'o ye Tinubu ye CEDEAO ɲɛmaa fana don k'a kan ka taa ye a ka tagali kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko sabula wɔlɔfɔw fɛ yen maaw murutilen don u y'a jira k'a fɔ n'a nana a tɛna bisimila furukufuruku ye olu ka ca Macky Sall masurulamaw y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ de y'a ɲini a k'a bɔ a ma fɔlɔ u ka labɛn kɛ yaasa a bɛ se ka na cogo min dɔw ko ko a ma bɔ a ma dɛ k'a sen yɛrɛ de tɛ se ka su Senegal tuguni ko sabula Macky Sall CEDEAO de bɛ k'a senkɔrɔma don Senegal ko in ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ u ka jamanakuntigi kɔrɔ fila bɛ yen n'o ye Abdoulaye Wade ni Abdou Diouf ye olu kɔni ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ k'u b'a ɲini Macky Sall u ye Macky Sall sɔrɔ telefɔni na u n'a kumana telefɔni na k'u y'a fɔ a ɲɛna a k'a jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na jamana in kana dafiri a bolo ko fɛɛrɛ ni dabali o dabali b'a bolo a k'a jija o ka o kɛ yaasa a kana taa a da kana taa jɔ a la k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka troisième mandat de ɲini k'a k'i jija cogo sugu bɛɛ la ka fanga bila a waati la yanni a ka taa ka dan kɛ ko Senegal gɛlɛya in ko a tɔ kɔni bɛ ka nɔɔni ka taa fɛ de min ye denmisɛnnin fila ye ko olu kɔni fatura Senegalikaw fɛ yen wulikajɔw senfɛ wulikajɔ minnu ye tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko kalata ko a bɔlen a dɔgɔkɔrɔ n'o ye jamanakuntigi kalata ye Macky Sall ale fɛ min ye maa fɔlɔ ye ko o si bɛ san 23 la ale kɔni fatura sibiri tɛmɛnen ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ senfɛ ko dɔw kɔni ale ba de bɛ dasira de fo k'a ni kɛnɛ karaba Dakarikaw fɛ yen filanan in k'o ta kɛra Saint-Louis o ye san 22 ye o ye ekɔliden ye ale fana kɔni ta fana sɔrɔla o wulikajɔ kelen in senfɛ min fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyana kosɛbɛ wɔlɔfɔw halisa olu ka ko kibaruya la n'o ye Senegal ye min ye nanzaraw ka jabɔ télévision dɔ ye o ye Senegal yɛrɛ ka lasigiden min bɛ UNESCO kɔnɔ o ɲininka dalakan na ko ale bɛ min fɔ Senegal fanga sinamatɔnw ye k'a kana k'u ɲɛna ko min ye Macky Sall ye k'a tɛna fanga bila koyi ko kuma ma surun ye mun ye a muso a den a ka baarakɛla surumaw k'u bɛɛ lajɛlen bɔra Senegal k'u bɛ Maroc min ye Souleymane Jules Diop ye ale ye ni laseli kɛ kunu k'o k'a yira o la k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka bɔ Niger ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ni Nigeriya wa ko min ye pankurun ye ka fa donni na minɛnw na ka na olu fɛ yen k'o ti kɛ tuguni u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni u ka nin laɲini kɛ ko ka kɛ ni CEDEAO ye o bɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin olu ma Nigeriya jamanakuntigi n'o ye Bola Tinubu ye ale yɛrɛ ko nin ko in kɔni ma ɲɛ koyi nka min ye laseli ye Niger a y'a kɛrɛn dangɛnɛmaya fana min ye ASECNA maaw ye k'a kibaruya da olu bɛɛ lajɛlen tulo kan ASECNA fana ye sɛbɛn fɔ k'a jira k'a fɔ Niger bɛ se ka waleya in kɛ nka waleya in t'a bali fiyewu maa bɛ yen ko n'o bɛ fɛ ka na ni minɛn ye ne bɛ na ni doni ye n'o bɛ fɛ ka tɛmɛ ko olu tɔw bɛ se ka pan Niger dugu kunna nka ka jigi ye ko kɔni ko ni Niger yɛrɛ ma sɔn o ma ko olu tɛ se ka o lawaleya jamana si ye min ye Viviane Chidid ye nin ye a kalo kelen ye sa wɔlɔfɔw ka ŋanabaya ale seko ni dɔnko kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye YouTube ye ko ale kɔni a ye dɔnkili dɔ da ko kɔni bɛ ka taa ɲɛ cogo min su ani tile ko bɛɛ lajɛlen sɔnnen don dɔnkili in ye ko wa ko dɔnkili in ye jarabi dɔnkili ye koyi jarabi dɔnkili min don ko a bɛ maa hakili la jigin san tɛmɛnenw na san 1970 o sanw ko dɔnkili dumanw k'a taara olu de ta maa 2,000,000 ani kɔ ko o de ye dɔnkili in lajɛ koyi a ka YouTube sanfɛ k'o b'a to bi ko min ye jɔlɔfu bandi ye ko kɔni bi bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a dɔnkili ka di wa a bɛ maa hakili jigin kɔrɔlenw na ko n'i y'a lamɛn ko bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a la ayiwa jarabi dɔnkili dɛ wɔlɔfɔw bɛ so la dɛ n ko kuma Gawula Sɛki b'an fɛ yan sinikɛnɛ nin kalo in tile 17 palais de la culture la danganda la ale fana bɛ yan fana n'a ka maaw nalen don Gazakaw fɛ yen nin kalo tubabu kalo salen tile 29
Mbogotiginin chini no na shibe san wɔɔrɔ la u b'a fɔ ma ko Hind Rajab ale n'a ka denbaya maaw kɔni tun bɛ ka ɲini ka boli ka bɔ kɛlɛ ɲɛ Gaza kɔnɔna na u kun bolila ka t'u dogo yɔrɔ dɔ la nka min ye Israel ka chariw ye u ni olu bɛnna k'u kɔni ye tasuma dayɛlɛ u kan koyi min ye funankɛni san 6 in ye ale de kun sera ka boli k'i dogo a kun y'a ni kisi ka t'i dogo yɔrɔ dɔw la nka a ye weleli kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka delili kɛ cogo sugu bɛɛ la wa min ye waati jan ka a y'o de kɛ a balannen no mobili dɔ ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ko kunu k'u taara su dalen no sɔrɔ ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kura uruzu maaw kɔni kinikirinna nin ko in na kosɛbɛ ko min ye npogotiginin dennin fitinin kɔni ye k'a y'a se bɛɛ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a ni bɛ se ka kisi cogo min ko Israɛlikaw ko u m'a to ko wa ko min ye diɲɛmaa ye o man k'i ɲɛ tugu nin ko in kan ka kɛ ni nin waleya cɛjugu ye Hɔngirikaw olu fɛ yen olu ka jamanakuntigi n'o ye muso ye ale kɔni ye fanga bila pewu ko sabula ale kun ye sariya ta sariya min ni o bɛ tali kɛ cɛnimusoya o kɔnni na ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ko min kɛra k'u ka duguladenw ko ayi dɛ k'o bɛ se ka kɛ cogo di muso in dun k'a fana bɛ taabolo kɔrɔ de la taabolo kɔrɔ in k'o na kɛ u ka jamana mɔgɔw sago ye bi a fana ye walan sɛmɛ Etats-Unis kaw ka hélicoptère dɔ k'o ye maa 6 de ta maa 6 in kɔnɔna na Nigérakaw ka banki mafalenba dɔ tun bɛ o kɔnɔna na ani a n'a ka baarakɛlaw min ye co-fondateur Access Holding PLC ye ni o ye banki belebele Niger o ɲɛmaa n'o ye Herbert Wing ye ko o ka pankuru kɔni dafirila nin kalo in tile 9 a kɔnɔmaa 6 bɛɛ lajɛlen tora o ko in senfɛ Californikaw fɛ Etats-Unis ko wa ko min ye waleya ɲɛni kibaruya in kɔni ye Nigeria kibaruya dilaw ko olu de y'a kibaruya fili fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛlen no kinikiniba ye bi Nigeria ale kɔnɔna na Etats-Unis min ye Donald Trump ye sibiri tɛmɛnen k'ale to lajɛ dɔ senfɛ n'o o ye meeting belebeleba ye a ko ni ala sɔnna ma k'u kɛ pewu ko OTAN ko ni ale u hakili de b'a la k'a fɔ ko n'ale nana Maison Blanche kɔnɔ k'ale bɛna i kɔ don Irisi la wa k'o tɛ kɛ ko n'a seginna ka na Maison Blanche la ka kɛ jamanakuntigi ye k'u k'a bila a kunna k'a fɔ ko ale ni OTAN tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ fiyewu ko n'u b'u labɛn k'u labɛn o la ko min ye Trump ka nin kuma in k'a ye jatigɛ bonya a ye siran bonya min ye OTAN jɛkulu ye ko nka ko lamɛrikɛn minnu yɛrɛ bɛ yen n'o ye lamɛrikɛnw yɛrɛ ye k'o de y'olu sago ye k'u ko diɲɛ sɛgɛnna diɲɛ ɲanina bɛɛ lajɛlen ka balo i ka halala la ani ka bɛrɛ la k'o de ka fisa ko nka ko ka kow ta k'u cogo maaw kunna waati ni waati ko minnu ti laban k'o man ɲi ko ni Trump ka sigili bɛ bɔ olu de kɔni na ko n'ala sɔnna ma n'a sera ka bɔ a ka kiiriko la ka ɲɛ sɔrɔ ka kɛ cɛbɔ ye k'a k'i hakili sigi ko lamɛrikɛn jamana b'a bila ka taa ko sabula ko OTAN k'u kan k'a lajɛ ko Etats-Unis min yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ kɛ bi ale yɛrɛ bɛ ka taa taji sa Irisi fɛ ni Irisi ka wari ye k'o kuma na ko OTAN ko jumɛn don nanzara jamanaw n'o ye Faransi n'a a kɔladenw ye farajɛla jamanaw ye k'olu banna k'u kɔ don Irisi la ko wa ko bi ko Irisi de ka sɔrɔ b'u bɛɛ ka sɔrɔ sanfɛ min ye Europe ale kɔnɔna na an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔya n'ala ma an dɛsɛ kuran na amara min ye 18h an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuranko ma an dɛsɛ Asaba Dramé Imakunde Imakunde